ngoro o yekini baba energy di mali ale ku yidili ko bara ko buluda wati mun ambe wuli ka jolla ka grupu ka taji ka kala ka shete ibina ka foko ya ablakana ame fulita ni ga chakala ku sigare sigata la ngi shija ko ni dare ambo lage atonje fangata awo kori olu mo ayo ala kanya feno be ni dadwala a conséquence fona bala abali bi fasiri amle tanaye indicateur duro nouveau munya ade ale ko ne ya ko munya ma biduru muno o minena oluka ko anata bla munya critique la ko nyekoro nga sebani ngala ya ira ka fo ma do be akaja olumnu nga bara benendo ni wati na munya shisha ere afirili manga jamana kono abu do ya ira ka fo ko sko chama babo olubo ko wa olu ira ba do faso atina warjo oluma faso tina duro me ko dio oluma olu chama be akaja utra jurure ta bangula abu safne dira na fora ka ko ni mbara nga jorta o kuna lubna bangi ga ko ka tukoji ulutina fasuka drome ko soro ko munye barako obena tie wari ko ote bolola baningala ko ako uluko ni ayira ka foko sigata la atoni mu molu bolo abu safna dira ko lubo shela boy baningala ko ako agele afara no yaka munye keba munno obeli na colonel Silima Sangare ko fo ibina le ka fo directeur de l'office central de stupéfiant ale ko ni ayira ka foko sare imbe la batu jak wari la aye ma jawo amma ma jawo abu safna jira munya shisha ya munna taraka anje jamana ngono ba sariya ko abilla bato bi waka abilla bato sini baningala ko ako munya shisha abu tega mana takada mo maka kaira ka fo ko munya ere shisha do maka ye jamana ngono abu safna jira aka ja iya glamba kaye walma iya firi bakaye fen wora yire bolo munya shisha u bolo nyonfe abu safna jira ko sigata la ka damna klikle na katabla munya klitana ibo ka dibila abu safna jira munya amaniye o bedam na biwora la kana bla munya wasaba anike mo worola sabaningala ko akaja mamunu funa be akaja ku ka bara belono aminima abu ne tega na taraka daika kadamina klikele na katabla muye klitana ido ka dibila abu safna muye shefa wari biworo kana la muye shefa wari waflala sigata la ofena ino osara sabaningala ko akoni jeya fara noyaka abu safna jira muye de tina colonel Silima Sangare akoni afoko foko sadai sigata la ko bella bato bi ko ka bella bato shini afani flani anya sama ka bo indicateur duro nouveau ale kono sebani ke ba to de ade ibunya ubala ade kadu ka fo ambe afo bete kadu ka fo bamanon ba fo ko ni do ka bama fa kadu ka fo do ka natija o wulbale metal ke kadu ka fo nyeda ngura nouvelle horizon demba compte ale ka sebendo demba ko di puis kadu ka fo mi metal ke kadu ka fo groupe signataire kadu ka fo ni oye bamba njikoro ye kadu ka fo kabi wati mina gela dona kadu ka fo accord d'Alger la mi metal ke kadu ka fo médiation internationale do no ye kadu ka fo solna dona do ye munun be kadu ka fo ni olu ba fe ben ka sabati kadu ka fo Mali gouvernement ani kadu ka fo groupe signataire u che kadu ka fo nunu nye wuli ka jodo damene avec le temps ani duru banyango mi metal ke kadu ka fo ni délégation ina wati mina kadu ka fo uyu kunda kadu ka fo sema yere ajabalaka no metal ke kadu ka fo Kidali la le temps ani duru banyango o temene ngoro kofe mi metal ke kadu ka fo anga Mali yere gouvernement la ku ya nyini to ko bela jere na uno ulu fana ka nywanye sabla kadu ka fo na manya ka fo itaye sun la doni ka ken ka fam bla bela jere ka lame wasa kadu ka fo ka be chebe kambe abiseka sabati jaban mawni nywanje to komna mi metal ke kadu ka fo kabini ni hakli bala mi metal ke kadu ka fo décembre kalo clé mois ani fla en 2022 mi metal ke kadu ka fo bamanji korola kerengere kadu ka fo mamunu be ni ulu yu tegeno bla sebena sebe mi kadu ka fo ne ambla jele jere kan tegeno bla ala na sebe be woli ku kadu ka fo accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger kadu ka fo kabi wati dola mi metal ke kadu ka fo ni bamanji korola ngon ye murti farika buluda sabla kadu ka fo nunga hakna kunye kabi wati mina mi metal ke kadu ka fo fere ni dabali bela jele katige accord pour la paix et la réconciliation kadu ka fo ko wala sa ka baro wala ya ulu fe fo kadu ka fo Mali gouvernement ka son kadu ka fo ulu ni ulu ka tanywanye terenga teremi ni oye yoro la ko dombaliye mi ni kadu ka fo o ta Mali dugukolo fenye de o ko baro ka ta kay wala sa kadu ka fo ulu ka son ka udado kweno mi metal ke kadu ka fo fasirba ni oye demba konte akui kadu ka fo wati mine kadu ka fo o baro be sino kadu ka fo médiation internationale do ulu ko ni wuli milembe kadu ka fo uba fe fo ka be kadu ka fo chebe akabisika sabati kadu ka fo fambla ani nywanje mi metal ke kadu ka fo utara Kidal kadu ka fo Kidali kadu ka fo uni Kidali nyema uye nywanye ulu ko ni keme ka uche ku jo ko ino kumina no ye ka u banku sel ku jo krefe mi metal ke kadu ka fo accord pour la paix la réconciliation kadu ka fo ko ulu
ti a baara tɔw la baara wa i ka dɔn k'a fɔ ko olu tɛna a kow kɔnɔ kumaw bɛɛ lajɛlen labato bilen i ka dɔn k'a fɔ waati min na o kumaw kɛra i ka dɔn k'a fɔ délégation kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ u ni u bɛ se ka ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn yew kɛ Kidali i ka dɔn k'a fɔ délégation ye olu ta kumaw mɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ o délégation kelen la janvier juin kalo tile 14 san 2014 i ka dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ fana bɛ yen ni o bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ plateforme des mouvements du 14 juin 2014 i ka dɔn k'a fɔ u ni olu fana ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn yew sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 13 tɛmɛnen na ɲɔgɔn ye sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ u ni o jɛrɛjɛkulu kɛlen ka ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ accord pour la paix hukumu kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don olu kɔni ka hakilila ti dɔwɛrɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ accord pour la paix bɛ se ka a labato cogo min na olu kɔni ka dɔn k'a fɔ olu bɛrɛlen bɛ a labatoli kama sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'a fɔra bɛn ni kɛlɛ ka sabati ni accord i ka dɔn k'a fɔ ni a ma lawaleya i ka dɔn k'a fɔ ko a dɔw la bɛn a sabati man di i ka dɔn k'a fɔ fan fila in ani ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka hakilina don i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka accord in ka a labato n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ délégation na u y'u kunda i ka dɔn k'a fɔ bamakɔkaw kan kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ mali guakɔrɔnama i ka dɔn k'a fɔ ani u ni u ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni u ɲɛsinnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ réconciliation ko ma cɛ bɛ ani kan bɛɛ ministre min ni u ɲɛsinnen bɛ o mɔ i ka dɔn k'a fɔ cohésion sociale i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Ismaël colonel major Ismaël Wage i ka dɔn k'a fɔ u taara ale ka cakɛda la n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ a ministre so in na i ka dɔn k'a fɔ u ni ministre ni ka dɔn k'a fɔ ministre n'a ka staffu n'o y'a ka délégation maa tɔw ye kɔni ni olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kuma in sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Wage la Wage kɔni y'a foli ta ka délégation k'u sɛgɛrɛ o bɛ wuli ka jɔ min na i ka dɔn k'a fɔ a diyara Wage ye kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ Wage ko i ka dɔn k'a fɔ n'i ye accord ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ accord waati min na a bolonɔbila bɛna k'a la i ka dɔn k'a fɔ a kumaw cayara o kuma i ka dɔn k'a fɔ olu ma ba i ka dɔn k'a fɔ accord a application ma koyi nka min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ application intelligente n'o ye i ka dɔn k'a fɔ jateminɛ ka kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ a baaraw an bɛ se ka a lakɛ cogo min na nka min ye i ka dɔn k'a fɔ ka sin ka an bolo fa a rɔ walasa k'a bɛɛ lajɛlen k'a labɛn ka sɔn a bɛɛ lajɛlen ma nin cogo in na olu m'a fɔ k'o ti kɛ koyi nka i ka dɔn k'a fɔ a ka jateminɛ k'a lajɛ ka filenbiri filen kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u n'o kɛ koyi sɛbɛn ka fɔlɔ n'o ye Demba Kɔnte a ko i ka dɔn k'a fɔ ko nin médiation in bɛ ka kɛ waati min na a ko a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fan fila n'o bɛ tali kɛ Mali gouvernement la ani ka dɔn k'a fɔ Sema Bamanji kɔrɔw i ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya belebele bɛ ani ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin accord ko in ye Masiri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte ale ka sɛbɛn don Abu Suwad de Bamako ne bɛ n bolo gosi n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnni kɛ baa tɔgɔ de Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a kumara Abu Safinɛ Jara mun ye armée a fɔ tare dɛgɛrɛ o sɛbɛkɔrɔ fɔ Abu Safinɛ Jara dugutigidenbugɔ o ne sigi o tɛ bɛn abada maliw mun donna anw ka armée la waati tɛmɛnenw na Abu Safinɛ Jara mun ye transition ye a bɛ fɛ ka malo in bɛɛ lajɛlen k'a furan k'a ban pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko an ka taa mun ye Gawukaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara mun ye ministre mun na ale bɛ défense kunna et des anciens combattants n'o o ko fɔra a tɛ colonel Sadio Kamara a ta ale ko fɔ wa Abu Safinɛ Jara Sadio ko a kun bɛ Gawukaw fɛ yen takun kun tɛ dɔwɛrɛ ye Abu Safinɛ Jara dɔrɔnin mun bɛ a ka ja n'a kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunsi k'a wuli k'a jɔ a ka di jamana bɛɛ lajɛlen ka nin dɔrɔnin k'a sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ Abu Sadio kun taalen don o bisimila mun ye Gawukaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ nin dɔrɔnin mun na a bɛ ko fɔlɔ ta Abu siga t'a la mun ye tirikiw ka dɔrɔnin dilannen don wa a bɛ don min na ko bi Abu nin dɔrɔnin mun na a nalen filɛ ka di an ka lakanabaw ma nin dɔrɔnin kofɔlen ko a ye kɛlɛ caman de kɛ a ɲɔgɔnnaw ye kɛlɛ caman de kɛ mun ye Siri jamana Libi jamana Abu Safinɛ Jara ko nin dɔrɔnin maa t'a langale olu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin dɔrɔnin mun na a fɔlɔlen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara ko nin ye kɛlɛkɛla yɛrɛ nalen koyi siga t'a la sigisi barabila Alpha rectifié Abu Safinɛ Jara ko nin dɔrɔnin ko nin ye o ye o sababu kɛ dɔrɔnin mun na nalen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara nin dɔrɔnin ale de bɛ jugu k'a dɔn wa ka jugu k'a jateminɛ jugu bɛ fan o fan hali n'i daji tu Abu dɔrɔnin b'a ye k'a fɔ ko karisa y'a daji tu yan Abu n'i yɛlɛla n'i ɲɛ kɛrɛ bɔ siga t'a la dɔrɔnin b'a dɔn k'a fɔ ko nin karisa in nin ye faso jugu ye wa a y'a ɲɛ kɛrɛ bɔ a bɛ maa ka sini dɔn ni bi i ka sini dɔn dɛ nin dɔrɔnin b'a bɛɛ dɔn o tɛ jinɛkan fɔ ye dɛ Jadiwaw m'a fɛ ka fɛn o fɛn boloda sini nin m'a ye dɔrɔnin b'a dɔn kabi bi fɔ awɔ
o kuma ka fɛɛrɛw tigɛ ka bila ko nin ka jugu ni nin kelen ka nin kelen tɛ manamana dɔrɔn ye dɛ ni farafina bɛɛ bɛ ka nin ɲini nin kelen nin ka jugu n'a tɔw ye awɔ ko kan ka kɛ kalo kelen ko nin b'a bɛɛ salo k'a ban k'i sigi k'a don ne ko an kelen ka nin dɔrɔnin sɔrɔ an t'an kɛ makɔrɔ ma sisan an ka kɛlɛ tɛ sa an ka makɔrɔ tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye bilen sa yɔrɔ makɔrɔ ça c'est des petits awɔ non mais an ni makɔrɔ tɛ an girera koyi alors sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin dɔrɔnin mun n'a sɔrɔlen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara a bɛ ka sababu ye ka nin kura k'o fiyɛ k'o di an ka samarabatigiw ma n'a bɛ an ka wolomasiri tabaw kofɔ a ko kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Sadio Kamara colonel la dankɔrɔba in a nisɔndiyara kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara a bɛ yɛlɛ Musa o sabu kɛ nin ye laɲini ye a bɛ nin ŋana waati jan bɔ nka Sadio Kamara Abu Safinɛ Jara a ko ale bɛ foli ta ni n ka fasodenw de k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ mun ye malidenw Abu Safinɛ Jara malikaw ko anw de y'a faamuya kosɛbɛ o de kama ko mun ye armée an y'ale kɛ priorité Abu Safinɛ Jara Sadio ko ko maa ni foli ka kan bi ko malidenw k'u ne foli o ka kan Sadio ko a ko nin baara mun o filɛ nin ye senna ne ta Abu Safinɛ Jara ko baara in ko nin ye bada de ye koyi ko siga t'a la ko mun ye sevarikaw Abu Safinɛ Jara ko waati tɛmɛnenw na ko a dira olu ma nka an bɛ don min na ko bi nin dɔrɔnin kofɔlen ɲɔgɔn na ko a filɛ ka taa di Gawukaw ma Abu Safinɛ Jara wa ko don na nataw la an ka région kelen o kelen de bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko nin dɔrɔnin bɛ taa di bɛɛ ma tabarikala o ka ɲi nin kelen kelen bɛ cu région bɛɛ kɔnɔ a bɛɛ o ka ɲi Mali jara sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye colonel Sadio Kamara Abu Safinɛ Jara ko don na nataw la nin dɔrɔnin ɲɔgɔnnaw k'u bɛna taa an ka région kɔnɔ a ka ja fo ka n'a bila Bamakɔ faaba yɛrɛ la n'o bɛ capitale kofɔ Abu Safinɛ Jara olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin dɔrɔnin ɲɔgɔnna k'o sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Sadio Kamara a ko ni nisɔndiyara kosɛbɛ kɛnɛ ko sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko kɛnɛ in kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Sadio Kamara n'o bɛ colonel Sadio Kamara kofɔ Abu kɛnɛ in kan ko a taara foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri taba minnu bɛ Gawukaw fɛ yen minnu bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ ni ka a baara boloda nin waati na Abu Sadio a taara foli ta ni k'olu sɛgɛrɛ a n'olu ye barolasigi kɛ Sadio y'a yir'u la k'a fɔ ko tiɲɛ don an b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ aw da la nka o yɛrɛ kɔnɔna la yan nka siga t'a la wulikajɔ bɛ sen na walasa o gɛlɛya misɛnnin minnu olu bɛ aw da la o gɛlɛya misɛnninw bɛ se ka furan ka bɔ aw da la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Abu i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Sadio Kamara hali bi a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ foli de ta ka malidenw k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ a bɔ o bɔ Abu Safinɛ Jara a b'a jira k'a fɔ ko ni maa ni foli ka kan ko siga t'a la ko malidenw de foli ka kan ayiwa o ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko Abu ko nin dɔrɔnin mun n'a sɔrɔlen filɛ nin ye Abu an ko dɔrɔnin ma ko min ye TP Bayira Qatar y'a jɔ ye an ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔnin nin ye TP Bayira Qatar ye wa a bɛ dilan Tirikikaw fɛ yen Abu mun ye farafina yɛrɛ tilebiyan fan fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dɔrɔnin a bɛ jamana minnu kɔnɔ bi ba Maliba ani ka taa fara mun ye Nigéria o fana y'a ɲini Niger o y'a ɲini Togo o y'a ɲini wa mun y'an ta jamana fana n'o bɛ Burkina Faso kofɔ Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔrɔnin k'a ɲini walasa mun ye jadikɛla walekɛbaw u bɛ se ka olu bunte cogo min na o sabu kɛ nin dɔrɔnin Abu Safinɛ Jara ko nin ye dernière génération yɛrɛ c'est la dernière génération o don sɛbɛnnikɛla ko a ko nin dɔrɔnin kofɔlen mun n'a bɛ fɔla tan Abu Safinɛ Jara dɔrɔnin de ye dɔrɔnin ye maa ti don ale kɔnɔ dɛ i b'i tɛgɛ da kan dɔrɔn ko taa nin yɔrɔ la Abu Safinɛ Jara a b'i sɛlɛ ka taa o ka ɲi ayi maa ti don ale kɔnɔ maa ti don a kɔnɔ o ka ɲi o ye kɛlɛkɛla ye o ye kɛlɛkɛla ye sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔrɔnin mun n'a kɔni sɔrɔlen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara a bɛ ka sababu ye ka nin kuranin k'o fiyɛ k'o di an ka wolomasiri tabaw ma k'o sababu kɛ mun ye kɛlɛkɛcɛw ye Abu Safinɛ Jara mun ye dugumala o sɔnsɔnnen don fɛn mun n'o bɛ anw jɛ sisan Abu Safinɛ Jara mun ye an ka sanfɛla ka jateminɛw kɛ dugumala la Abu Safinɛ Jara k'o maramafɛnw de b'an jɛ nka mun sɔrɔlen filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara k'a daminɛ Kaye fo ka taa gosi Kidali bɛɛ yelen don bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ bɛɛ yelen don fɛnɛ bɛɛ yira kunnafoni filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara an y'a sama ka bɔ sɔrɔde Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛba Umaru Angoyiba i bonya o b'a la Umaru Angoyiba i ka dɔn k'a fɔ an b'a fo l'indépendant bɛ don a kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn don Dawuda ko di i ka dɔn k'a fɔ président min bɛ cour constitutionnelle jɔ a la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ Amadu Usumani Ture ye i ka dɔn k'a fɔ kunungo i ka dɔn k'a fɔ ale tun ye barodalasigi dɔ dayɛlɛ i ka dɔn k'a fɔ kunungo kɛra a datuguli min n'i ka dɔn k'a fɔ maa bɛ se k'a fɔ ko kalan don sabula i ka dɔn k'a fɔ colloque ni a bɛ wele ko colloque international
international min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Amadu Usumani Ture la cour constitutionnelle ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko u ye cahier de charge dɔ k'o labɛn u ti dɔwɛrɛ dɛ walasa k'a dɔn k'a fɔ élection ko kuma min ni a bɛ sen nɔ walasa élection baaraw ka se ka kɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ye hakilina dɔ ta sabula k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye cour constitutionnelle ta k'a lajɛ ale jɔyɔrɔ ka bon i k'a dɔn k'a fɔ élection ko kɔnɔ kosɛbɛ kuma n'a ma ɲa o kɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ élection kana kɛ élection ye élection min ni an b'a wele ko élection contestée kana kɛ élection ni k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛna funu fa dɔw fɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ ni jaabiw ma kɛ jaabi ɲuman ye a dɔw bɛna ni kasara i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ kuma k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'a ma ɲa o kɔ walasa nin bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka kisi o ma ninnu kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ cahier de charge dɔ labɛn i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila gouvernement ɲɛkɔrɔ walasa k'a dɔn k'a fɔ o baaraw ka timɛ n'o ma timɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ élection ko la ko u ma da la ni a baara fana na se ka kɛ awɔ aw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ayiwa an ka taa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare la i k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle i k'a dɔn k'a fɔ kununko araba ni o bɛnna i k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 15 ma i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kun bɛ ɲɔgɔn ye la min ni k'a dɔn k'a fɔ a kun bɛ ka kɛ hôtel la hôtel min ni o cogoya ko Radisson Radisson i k'a dɔn k'a fɔ tile fila baara kɔnɔ tile fila baara in kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a kun bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ colloque international i k'a dɔn k'a fɔ tile fila baara in kun bɛ tali kɛ min kan o de i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ cour constitutionnelle i k'a dɔn k'a fɔ ko ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection ko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ élection minnu ni olu yɛrɛ bɛ labɛn la ka na min ni k'a dɔn k'a fɔ o ye référendum ye ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ législative ma ani a tɔw bɛɛ lajɛlen ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ waati min na komi bi le président ni o ye Ousmane Amadou Touré i k'a dɔn fɔ a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲa k'a fɔ ko élection minnu ni olu jɔda mɛn k'o ye politique maaw ka élection jɔdalaw ye koyi ko sinon k'i k'a dɔn k'a fɔ olu ka cahier de charge e ko ni a bɛɛ lajɛlen ma labato ko élection a tɛna se ka kɛ koyi i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi nin colloque min ni a labɛnna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle la olu yɛrɛ tun bɛ a labɛn kɔnɔ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ appui technique i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye dɛmɛbaa jɛkulu ye n'o ye MINUSMA ye ko o tun bɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ fondation dɔ fana bɛ yen ni o bɛ wele ko fondation internationale pour les systèmes électoraux k'i k'a dɔn k'a fɔ olu fana tun bɛ a kɔnɔ ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ u ye kalan dɔ daminɛ kalan in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u taara laban min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ ka cahier de charge dɔ k'o labɛn cahier de charge in kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ baara kɛ cour constitutionnelle kɔnɔ ko ka dɔ fara olu ka capacité de renforcement kan n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ka dɔnniya ka kalan kɛ u kun kalan min b'a to i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna dɔnniya caman sɔrɔ élection ko u nasiraw kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen acteurs politiques maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛ politique ko gun kan i k'a dɔn k'a fɔ kalan gɛrɛgɛrɛnin ka ta ka kɛ u kun walasa i k'a dɔn k'a fɔ élection jaabi mana bɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ se ka kisi cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ko kalan kan ka kɛ u kun n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ organisation de la société civile maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ i k'a dɔn k'a fɔ parti maa ye n'olu ye dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden gansanw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko hakaja kalan kan ka kɛ u fana kun walasa i k'a dɔn k'a fɔ élection jaabi ma bɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔn cogo min na k'a fɔ ko karisa o de gagné sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ cour constitutionnelle i k'a dɔn k'a fɔ ale jɔyɔrɔ ka bon élection ko kɔnɔ kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ élection minnu yɛrɛ bɛ labɛn na ka na kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ référendum ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ législative ma n'u y'a jira k'a fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi i k'a dɔn k'a fɔ dɔ ka fara i k'a dɔn k'a fɔ o kalan kan kalan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ participants na maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu da bɛ don élection ko la kalan gɛrɛngɛrɛnnen ka ta ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kun yanni i k'a dɔn k'a fɔ élection don cɛ matiriba ka fɔ la n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Sangare la a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ renforcement dɔ fana n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle maaw maa o maa bɛ yen ni u bɛ cour constitutionnelle kɔnɔ maa o maa bɛ yen n'o da bɛ don élection ko kɔnɔ a maa fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka formation kɛ a bɛɛ lajɛlen kun dɔ ka se ka fara u ka dɔnniya kan ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ élection ko a nasiraw ye ko ni o tɛmɛna ka bɔ yen e k'a dɔn k'a fɔ ko ni nin baaraw ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection minnu dati bilalen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ référendum ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ législative ma i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 kɔnɔ dɔw yɛrɛ bolo d'a ma i k'a dɔn k'a fɔ ka san 2024 kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin baara fɛn o fɛn ni a bolo dalen filɛ ko a si tɛna se ka kɛ f'i k'a fɔ nin cahier de charge baara ka kɛ awɔ y'a dɔn a bɛ gɛlɛya kuma bɛ caya dɛ nin kuma bɛ caya dɛ
président min bɛ i ka dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle cɔ la n'o ye Amadou Ousmane Touré ye ale de ye nin kɔrɔfɔ ninnu zarada i ka dɔn k'a fɔ u ka nin lajɛren sɛbɛn min n'i ka dɔn k'a fɔ a baaraw kɛra kunun i ka dɔn k'a fɔ Amadou Ousmane Touré président min ni a bɛ cour constitutionnelle cɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ élection minnu ni olu kɛra waati tɛmɛnenw na san o san i ka dɔn k'a fɔ élection kɛ o kɛ k'i b'a ye k'a fɔ fɔlɔkɔ bɛ wuli i ka dɔn k'a fɔ a tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ a bɛ wuli dɛ i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko référendum n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko législative i ka dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ka se ka refonder i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ i ka dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in na cour constitutionnelle k'a jɔyɔrɔ ka bon i ka dɔn k'a fɔ élection ko kɔrɔ kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ ni élection tiɲɛna maaw bɛ sin ka i ka dɔn k'a fɔ bolo ta k'a da minnu kun u bɛ ye dɛ bolo funna i ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ da a tigi kun olu don constitutionnelle k'olu de bɛ kɛ jalaki kɛbaa ye jalaki de bɛ ta ka olu sɛgɛrɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ élection minnu bɛ labɛn na ka na olu tɛna sɔn i ka dɔn k'a fɔ u ka taa jalaki la u ni jalaki min man kan kuma i ka dɔn k'a fɔ yanni an ka se o don ma labɛn minnu ni olu fɔlen filɛ nin ye cahier de charge kɔnɔ ko ninnu baaraw ka sabati fɔlɔ yanni i ka dɔn k'a fɔ an da ka don élection ko kɔnɔ kosɛbɛ patiri filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn Abu an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo maa kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Laya Jara Abu Laya Jara a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi mun ye carte de vaccination contre la Covid Abu carte de vaccination a ko kɛlen bɛ jagobolo ye maa dɔw bolo o de kumu kɔnɔ la minisiri mun bɛ yen n'ale b'an ka kɛnɛya kunna n'o de bɛ Jaminatu Sangare ko fɔ Abu mun ye Jaminatu a ye fara a y'a sɛbɛkɔrɔ kari ba la Jaminatu y'a jira k'a fɔ ko maa de bɛ a ka diya ke e de sɔrɔla nin baaraw la Abu e de mana sɔrɔ carte de vaccination contre la Covid-19 k'a feere maaw ma Abu ko siga t'a la ko tolérance zéro tolérance zéro a y'i hakili jigin fɛn jumɛn na peut-être tolérance zéro ka jugu dɛ Jami ko ten dɛ ayiwa a b'i hakili jigin jumɛn na tolérance zéro bɛ fɔ en 2013 waati min na Baliku ale don dɛ awɔ ere ni b'a bolo n'a y'a fiyɛ k'i ɲɛ kɔrɔ n'a ye cɛw cɛ tɛgɛ ta tolérance zéro n'a ye cɛw cɛ tɛgɛ ta awɔ tolérance zéro mais kuma dɔw la i b'a dɔn tolérance zéro de y'anw ka jamana in taala ye il faut appliquer hali ni loi tɛ a banna zéro kati sɛbɛnnikɛla n'o ye Laya Jara ye a ko minisiri mun bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya kunna a ko a b'a da fasoden bɛɛ lajɛlen tulo kan a ka diya ka taa bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan carte mun bɛ yen n'an ka ma carte de vaccination contre la Covid-19 Abu Safinɛ Jara ko Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa a bɛ di fasodenw ma fu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye vaccin kɔni ko o kɛr'i la Abu Safinɛ Jara ko mun ye carte in ko a kan ka di i ma o de kumu kɔnɔ la mun ye minisiri n'o bɛ Jaminatu Sangare ko fɔ a ko a bɛɛ wele bila mun ye fasoden bɛɛ lajɛlen ma maa de bɛ yen k'i ye maa lakodɔn maa mun n'o ka baara bɛnnen don nin carte de vaccination in feereli ma Abu Safinɛ Jara ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'u ladɔnniya u ni mun ka kan ko o bɛ taa k'u sɛgɛrɛ kiiri tigɛlakaw kɔni ko o ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye ministère de la santé et du développement social Jaminatu kɔni tɛ wa a y'a jira k'a fɔ k'a b'a ɲini fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɔni ko o sɔrɔ nin ko in na sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Laya Jara ko fɔ a y'a jira k'a fɔ nin baara ninnu bɛ sen na anw ka jamana kɔnɔ ko bila ko tɛ Abu Safinɛ Jara mun ye yuruguyurugu anw ka service publicw la anw ka jamana cakɛyɔrɔw la yuruguyurugu ɲaamini kojugu Abu Safinɛ Jara maaw mana bɔ u ka sɛbɛnfura nɔfɛ yanni u k'a sɔrɔ Abu Safinɛ Jara kataba 4 don u bɛ maaw de la k'u traîner Abu Safinɛ Jara na bi na sini sinikɛnɛ Abu Safinɛ Jara laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ i k'i bolo don i dufa la i ka dɔɔnin k'o d'u ma sɔrɔ faso ko k'a ka di bɛɛ ma fu o de kumu kɔnɔ la Jami kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu n'olu minɛna nin baara kofɔlen in na carte de vaccination e de y'a kɛ jagobolo ye contre la Covid Abu Safinɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko n'a y'i tɛgɛ ta k'i ka sa ayiwa Jami a ka ɲi Patrik ko a ko mun ye ni muso kofɔlen n'o bɛ Jaminatu Sangare ko fɔ ministère de la santé a kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye ale ka cakɛda Abu Safinɛ n'o bɛ kɛnɛya ko fɔ a b'a cɛsiri su fara tile kan walasa mun ye marase furani Abu Safinɛ Jara yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ ale ka cakɛda in na wa u y'a ka laɲini ye maa minnu bɛ a ka diya n'olu ye maa tolenw ye ale ka cakɛda in kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛɛ lajɛlen furan ka bɔ a la tolérance zéro ko gama mani minɛna ko Jami ko ten carte de vaccination contre la Covid-19 a feereli la Jami ko n'a ye tɛgɛ da i kan hali ka t'i tɔgɔ sɛbɛn avion bin na a banna
o fana filɛ nin an y'a sama ka bɔ min ye soit de Bamako ale kɔnɔ sɛbɛnni kɛ b'a tɔgɔ de Laya Jara i bonya o b'a la an da sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ ka na kunnafoni tɔ min bɛ an n'u lase Jara an bɛna teliyara ko sababu kɛ mun ye waati in taara an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mamadu bɛ nin waati na kiri sɔgɔlimana Nura FM do 94 tɔmi murumuru 5 wa an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɔrɛda la kunnafoni bala an b'o kɛnɛ de kan wele sira 76 33 43 03 i bolo don an ka taa petit kado ka fɔ l'indépendant bɛ bɔ ni a ye a ko di nin ye Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn don Musa ko di k'i k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a kunu k'i k'a dɔn k'a fɔ u ye projet de loi dɔ ta projet de loi in ko a bɛ kɛ sababu ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ka yɛlɛma don i k'a dɔn k'a fɔ loi électorale ale nasiraw kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ session ordinaire dɔ o kɛra kunun session ordinaire min ni a kɛra k'a dɔn k'a fɔ mercredi don n'o bɛnna k'a dɔn k'a fɔ février kalo tile 15 ma conseil des ministres k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye projet de loi ta projet de loi min k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra projet de loi k'a dɔn k'a fɔ loi numéro k'a dɔn k'a fɔ 222 k'a dɔn k'a fɔ 019 du 24 juin 2022 i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ kɛ sababu ka loi électorale ka yɛlɛma don a la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi projet de loi min k'a dɔn k'a fɔ ni ale yɛlɛmanen filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ a ba ma yɛlɛma la k'a dɔn k'a fɔ ni k'a dɔn k'a fɔ 11 articles de la loi électorale min ni k'a dɔn k'a fɔ CNT mɔɔw olu ye a baara kɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye i k'a dɔn k'a fɔ a loi ka a voter sabula i k'a dɔn k'a fɔ a donni kama maa 115 olu de y'u bolo wuli k'a fɔ ko u jɛ mɛ ni a ye maa saba bayango bɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ma jɛ ni a ye maa ma sɔrɔ kɛnɛ kan min ni k'a dɔn k'a fɔ maa minnu sɔrɔla kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ olu dɔw maa si ma sɔrɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu ko ko u sen tɛ a la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin projet de loi in na gouvernement k'a dɔn k'a fɔ ale tun ye baara in labɛn k'a dɔn k'a fɔ article 92 a kɛra ten olu de taara bama yɛlɛma k'a dɔn k'a fɔ CNT ale du kɛnɛ ma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ yɛlɛma caman bɛna don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ wɔtɛ ale nasiraw kan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko élargissement des lieux d'implantation n'o bɛ tali kɛ bureau de vote la k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ an ka garnison kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsilakaw olu ka kankɔrɔnaw na k'a dɔn k'a fɔ olu ka bureau de vote bɛ se ka caya cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko o ye yɛlɛma dɔ ye min ni k'a dɔn k'a fɔ o kan ka don baaraw kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko vote par anticipation i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ tali kɛ an ka sɔrɔsilakaw la sabula i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔw la olu bɛ taa terrain kan o b'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ wɔtɛ a don ma se i k'a dɔn k'a fɔ olu kan ka wɔtɛ kɛ yanni i k'a dɔn k'a fɔ wɔtɛ yɛrɛ a don cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɛlɛma ye minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ o laɲiniw kɛmɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko carte d'électeur biométrique i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ko bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a fɔra kabi waati dɔ la ko carte biométrique i k'a dɔn k'a fɔ sécurisé ko de bɛna yɛlɛma ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wɔtɛkɛ sɛbɛn ye i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛna bila carte d'électeur nɔ la parce que ka fɔ la n'o ye Musa Bilali ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin carte d'électeur minnu ni olu kan ka yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a kɛ carte d'identité biométrique sécurisée ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale baaraw bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ministre yɛrɛ ye kunnafoni dɔ tɛmɛ waati tɛmɛnenw na k'a jira k'a fɔ ko a baaraw bɛna to sen nɔ fo ka taa se 31 mars ma mars kalo tile 31 ko n'i y'a ta k'a lajɛ o baara yɛrɛ min ni o bɛ sen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ baara in ko a ka suma kosɛbɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ o n'a ta o ta élection hali bi an bɛ don min na komi bi élection a kɔni bolo d'an bɛ ka bila mars kalo tile 19 kan tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma minnu ni olu kan ka don wɔtɛ sɛbɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye référendum ta k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ référendum kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ papier sɛbɛnfura fila bɛ da kelen ye bilenman ye kelen ye jɛman ye walima i k'a dɔn k'a fɔ wi bɛ kelen kan nɔ bɛ kelen kan o tuma i k'a dɔn k'a fɔ ko a kun yira la k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ka dilancogo la dilancogo min bɛ se k'a to a bɛ se ka kɛ sɛbɛnfura kelen i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de tun ye yɛlɛmaw ye yɛlɛma minnu ni don nataw la a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ dɔ ka se ka bɔ élection ko a dépense la a donni i k'a dɔn k'a fɔ dɔ ka se ka bɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ musaka minnu don élection kɔfɛ dɔ ka se ka bɔ a la cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin lajɛlen sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ a yira la k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya belebele bɛ ko ninnu kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ délai min yɛrɛ di mɛ k'o kan ka kɛ délai min ni carte a tɔgɔ délai min dilen mɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye coordination ye coordination de l'autorité indépendante de gestion des élections i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɛji kɔni k'o kun kan ka sigi sen kan i k'a dɔn k'a fɔ kalo 6 yanni élection cɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye kow jateminɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɛji ale démembrement i k'a dɔn k'a fɔ ko o ma jamana a yɔrɔ caman sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min
ni a bɛ se ka kɛ sababu ye a dɔw la ka élection in ka se ka a bɔ a ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a kun yira la k'a fɔ fichier électoral k'o kan ka bila sen kan nka an bɛ waati min na komi bi hali bi k'a dɔn k'a fɔ fichier électoral ale ma se ka bila sen kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen kun kan ka sabati ha ka ja i k'a dɔn k'a fɔ région kura minnu ni olu bolo damɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka se ka opérationnaliser i k'a dɔn k'a fɔ olu ka se ka bila sen kan o kuma baaraw élection minnu ni olu labɛnw bɛ sen na k'olu kan ka kɛ o région kuraw n'o arrondissement kuraw n'o cercle kuraw kɔnɔ ko n'i y'o fana yɔrɔ ta k'a lajɛ ko o baaraw si kelen ma sabati hali min ye i k'a dɔn k'a fɔ carte nationale d'identité biométrique sécurisé min ni o bɛ ka fɔ k'o kan ka bila carte directeur nɔ la o min filɛ o ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o baara bɛ retard la kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko o baaraw daminɛna wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamana kɔnɔden yɛrɛ fanba gininen tɛ o ko kan kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a baara kɛcogo lajɛ a baara kɛcogo ko a man ɲi kosɛbɛ Bilali Sise Bilali Sidibe a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ale baara a kɛcogo a man ɲi sabula i k'a dɔn k'a fɔ affluence ba tɛ a jama la kuma b'a yira k'a fɔ ko baara timidité n'o ye k'a dɔn k'a fɔ a ko sumalen don dɔɔnin parce que filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka sɛbɛn Abu Safinɛ Jara ne bɛ n bolo n b'a kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko le Ogon Abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnni kɛ ba ale tɔgɔ de Tijani Bamajo Tijani Bamajo a kumara Abu mun ye faso kanu o ye limaniya dɔ ye an ka taa fun ye Faransi n'an taara ye mun ye M5 RP Abu a bolofara mun n'o bɛ Faransikaw fɛ yen siga t'a la a ɲɛmaaba de Madamu Asitan Jalo filamuso Abu mun ye Madamu Asitan Jalo filamuso i bɛna ye k'a fɔ ko a ye barolɔsigi kɛ barolɔsigi mun na a kɛra ligne kan barolɔsigi kun bɛ ka kɛ fɛn mun kan o de ye mun ye anw ka foroba kiiri bon yɛrɛ Abu Safinɛ Jara majɛ jumɛn de bɛ fɛgɛya jumɛn de bɛ a kɔnɔna la a ka ja Mali ta a ka ja fo ka taa bila mun ye farafinna tilebiyan fan bɛɛ lajɛlen o la sɛbɛnnikɛla ko a ko la diaspora malienne n'o bɛ maliden minnu bɛ nin waati na Faransikaw fɛ yen kɛrɛnkɛla jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko M5RP a ɲɛmaa Madamu Asitan Jalo muso a y'a yira k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ ko mun ye fasodenw ka laɲini kun ye fɛn mun ye kiiri bunakun kɛnɛ kan Abu ko ɲinifɛn ko o ma kɛ sɔrɔ fɛn fɔlɔ k'o sabu kɛ Abu Safinɛ Jara ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ko refondation yɛlɛma o de kan ka jamana kɔnɔna la k'o ti kɛ abada ni kiiritigɛlakaw ko n'u m'u jɔ jɔyɔrɔ la ko kiiritigɛlakaw ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de k'o kɛ fɛn mun n'o kɛlen bɛ majɛ an bɛ don min na ko bi kiiri yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara o bɛ se ka furan ka bɔ yen cogo min na o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye dossiers ka suma ani dossiers giriya a ka ja ni yuruguyurugu mun yɛrɛ b'a kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara olu bɛ se ka furan ka bɔ yen cogo min na o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Madamu Asitan Jalo a y'a yira k'a fɔ ko waati bɛɛ lajɛlen na olu bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri de k'o bila sen kan ka laɲini kɛ walasa mun ye kiiri a bɛ se ka kɛ malidenw sago o ye cogo min na mun ye Madamu Asitan Jalo M5RP a bolofara mun n'o bɛ Faransikaw fɛ yen o ɲɛmaa de don a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i bɛ fɛn o fɛn ni k'i don la Abu Safinɛ Jara a ɲini fɔlɔ k'i ka a dɔn o sabu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan Abu maa caman kɔni b'i yɛrɛ ɲininka mun ye kiiri yɛrɛ bunakun ko a taabolo ko a bɛ cogo di mun ye Madamu Asitan Jalo a y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara mun ye jamana marabagaw ye u kan ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen de kɛ fɛn mun n'o kɛlen bɛ sumaya ye majɛ ye kiiri yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na mun ye Madamu Asitan Jalo a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛra san 2018 o kɔnɔ o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ye an ka garde so n'o b'an ka kiiri minisiri so yɛrɛ ko fɔ o y'a yira k'a fɔ n'i ye maliden sigi 100 o 100 Abu Safinɛ Jara ko mun ye 32 dɔrɔn k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu de kunnafɔlinen don kiiri yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan wa olu bɛ kunnafoni sira mun fɛ o ye balimaya sira teri sira o mana bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maa 3 Abu Safinɛ Jara olu bɛ lafaamuya Abu mun ye avocat u b'o olu lafaamuya wa maa 2 100 sigi la Abu Safinɛ Jara ko mun ye bureau d'accueil et de dotation des services judiciaires mun ye kiiritigɛlakaw ye olu b'o olu yɛrɛ de ko olu la kunnafoniya sɛbɛnnikɛla ko a ko o sɛgɛsɛgɛli baara mun fana n'o kɛra o y'a yira k'a fɔ ko mun ye maliden n'i y'a sigi 100 o 100 Abu Safinɛ Jara 19 kɔni bɛ yen olu yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne kiiri gɛlɛya na a cunnu kan Abu Safinɛ Jara u b'a kɛ cogo di u bɛ taa yɔrɔ jumɛn u bɛ don yɔrɔ jumɛn o dɔnni ko a ka gɛlɛn olu ma Abu Safinɛ Jara mun ye 100 sigi la ko 30 fana bɛ Abu Safinɛ Jara olu yɛrɛ t'a dɔn olu yɛrɛ kɔni Abu Safinɛ Jara mun ye kiiri yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan information foyi to olu bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Madamu Asitan Jalo a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ walasa mun ye ni gɛlɛya ninnu bɛ se ka furan ka bɔ mun ye kiiritigɛlakaw ani mun ye malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ ko minisiri mun n'ale bɛ justice et des droits de l'homme kunna bi n'o de
olu bɛ Mahamudu Kasungu kofɔ waati tɛmɛnw na ale ye dɔgɔkun dɔ k'o kɛrɛnkɛrɛn dɔgɔkun mun na a kɛrɛnkɛrɛnla mun ye majɛ minnu ni olu bɛ kiiri yɛrɛ bunakun kɛnɛ kan Abu Safinɛ Jara ko o dɔgɔkun ko o kɛrɛnkɛrɛnla o ma o de kun kɔnɔla mun ye Madama Asiran Jalo a ko a b'a ɲini mun ye kiiritigɛlakaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ jamana transition marabagaw malidenw ka laɲini ye fɛn mun ye kiiri bunakun kɛnɛ kan ɲini fɛn o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na kunnafoni filɛ nin ye Abu Safinɛ Jara an y'a sama ka bɔ le ogon kɔnɔ sɛbɛnnikɛba ale tɔgɔ de Tijani Bamajo Ibonya o b'a la petit Tijani Bamajo an b'ale fo indicateur du renouveau teliyala ni grec dumiya i ka dɔn ka fɔ nin ye ale ka sɛbɛn ye a ko i ka dɔn ka fɔ an ka taa kalanko bunakun kan Mali i ka dɔn ka fɔ ani Russie an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka dɔn ka fɔ ko a tɔ a bɛ ka yakubaya sabula i ka dɔn ka fɔ bourse d'étude n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kalanden 200 ani 90 a ko i ka dɔn ka fɔ Rusilakaw bɔra ka o bourse ta k'o di an ka ɲɛmaw ma walasa i ka dɔn ka fɔ san 2023-24 kalanden minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ ni olu bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ ko u bɛ se ka t'u ka bourse kalan ka taa kɛ i ka dɔn ka fɔ Rusila kalan in bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ licence master et doctorat i ka dɔn ka fɔ ninnu ye diplôme belebelebaw ye minnu ni ka dɔn ka fɔ olu bɛ se ka bɔ yan Mali la ka taa o kalan kɛ u nama sumalen ka diplôme belebelew salo i ka dɔn ka fɔ kana an ka jamana kɔnɔ siriba Y Dubiya i ka dɔn ka fɔ ko n'i ye Mali ani Rusila ta k'a lajɛ an ka coopération ko a bɛ daminɛ kabini i ka dɔn ka fɔ octobre kalo tile 14 san 1960 waatiw la i ka dɔn ka fɔ o tɛmɛnen kɔlɔ kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ouverture de la mission diplomatique la n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Mali ani Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ ambassadeur kow k'olu sigira sen kan i ka dɔn ka fɔ anw ni Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ kabi i ka dɔn ka fɔ san avril san 1961 k'o ka dɔn ka fɔ k'a daminɛ san 1961 na ka taa san 1978 la min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ coopération na n'o bɛ tali kɛ jɛɲɔgɔnya la Mali ani ka dɔn ka fɔ Rusila jamana ni ɲɔgɔn cɛ a i ka dɔn ka fɔ ko dɔ de farala a kan domaine bɛɛ lajɛlen na n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nasiraw bɛɛ lajɛlen kan secteur bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn ka fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ coopération na Mali ani Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn ka fɔ nin waati laban in na ko ni kura fiyɛlen bɛ a la i ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ formation na formation sugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen i ka dɔn ka fɔ malidenw ko an bɛ ka a sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ Rusilakaw fɛ yen formation minnu bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ administrateurs la n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka taa se i ka dɔn ka fɔ sɔrɔsilakaw ma a ka jan i ka dɔn ka fɔ armement n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ kɛlɛkɛminɛnw na i ka dɔn ka fɔ ko olu sɛbɛn renforcer bɛ nin waati in na i ka dɔn ka fɔ a bɛɛ lajɛlen dabɔ mɛ min kama Bamaji kɛlɛ i ka dɔn ka fɔ dan bɛ se ka kari a la anw ka jamana kɔnɔ tɔgɔ i b'a ka fɔ la a ko i ka dɔn ka fɔ an bɛ waati min na komi bi Mali i ka dɔn ka fɔ ani Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka coopération kɔni ko i ka dɔn ka fɔ a sɛbɛn sabatilen bɛ sabula i ka dɔn ka fɔ sanga ani waati min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ téléphone cikaw na ko olu bɛ tɛmɛ i ka dɔn ka fɔ Asimi Goïta ani ka dɔn ka fɔ Rusilakaw ka jamana ɲɛma ale ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Poutine na tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Y Dumiya a ko i ka dɔn ka fɔ nin waati laban in na hali a ma mɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn ka fɔ février kalo in yɛrɛ kɔnɔ a tile 7 ani a tile 6 min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ u ka ministre des affaires étrangères i ka dɔn ka fɔ Lavrov n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Sergei Lavrov la ale bɔra anw ka jamana kɔnɔ kɔrɔfɔ caman tɛmɛna i ka dɔn ka fɔ ani an ka ministre ni ɲɔgɔn cɛ a ko i ka dɔn ka fɔ ko ha ka ja o tɛmɛnen kɔrɔ yɛrɛ kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ sommet laban min ni u bɛ sen dɔ kana i ka dɔn ka fɔ anw ka jamana kuntigi n'o bɛ tali kɛ Asimi Goïta aso la e ko a tɛna sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ a ka ja ka taa nin kelen kɛnɛ kan Basiri filɛ an ye min mɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dumiya ale ka sɛbɛn indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de OB Abu fɛn ɲɛnamani kumabali a laban a na kuma an fɛr Dramani Dubiya ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko dɛnkɔrɔ Abu kunu tribunali n'o bɛ commune 1 tribunali kofɔ mun ye dɛnkɔrɔ a taara jɔ mun ye kiiritigɛlakaw ɲɛkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye damakasi sɛbɛn mun n'o donnen bɛ dɛnkɔrɔ tɔgɔ la Abu k'a bɛ ti jɔ maa 20 ɲɔgɔnna la wa kunu k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye commune 1 o tribunali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nɛgɛ a ɲɛ 12 kunu n'o bɛ tilefanatu dun waatiw kofɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Dramani Dubiya ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko dɛkɔrɔ fɛn ɲɛnamani kumabali ale tigi tɛ wa ani ka taa fara mun ye Abubakar Sidiki Haidara fo ka taa bila mun ye Madu Tolo Abu Safinɛ Jara kiiritigɛlaka mun n'o bɛ yen a donni kama a ye wele bila ni cɛba 3 ma sɛbɛnnikɛla ko a k'u kɛrɛfɛ i bɛna ye k'a fɔ k'u ka lafasalibaw n'o b'u ka avocat ko fɔ Abu Safinɛ Jara k'u ka avocat k'u kun ka tiɲɛ nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu kɛlen bɛ ka damakasi sɛbɛn k'a don mun ye Dramani Dɛnkɔrɔ fɛn ɲɛnamani kumabali tigi ale kama Abu Safinɛ Jara olu ka avocat ko o ye maa kelen o ye
u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye dɛnkɔrɔ a ka nin kɔlɔlɔ ko a sera maa minnu ma Abu Safinɛ Jara ko samarabatigiw b'a la koyi n'o bɛ fini wolomasiri tabaw ko fɔ ko dɛnkɔrɔ ko a ye olu gosi Abu o mana bɔ yen hali kiiritigɛlakaw ko dɛnkɔrɔ ko a ye ninnu bɛɛ lajɛlen k'u gosi maa minnu bɛ a ka jan n'an b'a fɔ ko géographies Abu Safinɛ Jara dɛnkɔrɔ a y'olu gosi Abu Safinɛ Jara o fana mana bɔ yen maa minnu bɛ a ka jan n'olu ye jagokɛla ye olu ta ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye a y'o gosi commerçant sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ o bɛ ko fɔ a ko u kɔni ye kibaruya sɔrɔ mun ye ka bɔ dɛnkɔrɔ yɛrɛ a ka mun ye avocat dɔ yɔrɔ o y'a yira k'a fɔ ko mun ye nin kiiri mun n'a bɛ ka kɛ nin waati in na commune yɛrɛ kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara ko mun ye sariya ko a bɛ ka sɔsɔ koyi o sabu ko kiiri in ko a man ka kɛ commune 1 kɔnɔ ko ale ka kiliyanw n'o bɛ dɛnkɔrɔ n'a tɔ ko fɔ Abu ko wele bilal'u ma donni min kama k'o kɛra k'u to commune 6 de la ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kiiri baaraw bɛ kɛ ko a kan ka kɛ commune 6 de la ko commune 1 kɔni ko o dangalen tɛ ka nin kiiri kɔni ka a tigɛ u ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko mun ye procureur mun bɛ yen n'o procureur mun bɛ a donni kama n'o bɛ kunun ko fɔ Abu Safinɛ Jara ale ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la ale y'a yira k'a fɔ ko kiiri minnu bɛ yen Abu Safinɛ Jara n'an b'a fɔ ko cybercriminalité k'a fɔ ko mun ye kiiri bon kɛrɛnkɛrɛnlen don o ko la wa Abu Safinɛ Jara ko kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen bolo tɛ o ko la dɛ o sabu ka kiiri bon bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka o dossier k'o ta i bolo la k'a fɔ ko mun ye kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen don ko la mun ye cybercriminalité kan Abu Safinɛ Jara procureur y'a yira kunun k'a fɔ ko mun ye kiiri so kɔni ko o kɛrɛnkɛrɛnnen to o kan sɛbɛnnikɛla ko a kɔni kuma in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commissaire mun bɛ n'o bɛ Sotibakaw ka commissaire ko fɔ commissaire Yaya Ɲanbele Abu Safinɛ Jara ko ale de ye tɛgɛ ta ka da Dramane Dunbiya ni bɛɛ lajɛlen kama ko dɛnkɔrɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ damakasi sɛbɛn de kɛra ka Yaya ka tabali k'a fa tɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ damakasi sɛbɛn k'a ta ka ɲɛsin dɛnkɔrɔ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara kunun fɔ k'a fɔ ko sɛbɛkɔrɔ cayara o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko kiiritigɛlaka mun n'o kun bɛ ka kiiri in ko ye k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ février kalo tile 22 kiiri in ko an bɛ segin ka na a kuraya sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye kiiri nin y'a bɔko 3 o ye a kɔrɔ Abu Safinɛ Jara o sabu kɛ mun ye kiiri bɔ mun bɛ ka kiiri tigɛ o y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ mun o filɛ nin ye senna nin ye tan k'a yira k'a fɔ ko min ye commune 1 o dangalen tɛ ka nin kiiri tigɛ ko commune 6 de ka dangalen don k'a tigɛ Abu Safinɛ Jara yanni février kalo tile 22 fɛ o fana jaabi mana kɛ mun ye ko o tɛ dogo maa la nafa kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de o bɛ i bonya o b'a la waati ale sera Abu waati kɔni sɛbɛkɔrɔ sera an bɛ bita susuru an bɛ bita in susuru an bɛ kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen fo